MaliKunafoni.net jabarani lailibagaw anw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina n'a b'an na sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye k'aw bisimila ni y'aw ka émission mandi daminɛtɔla ye n'o ye top star ye a bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ bi an n'aw ka star ba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ale yɛrɛ ne ka star ye dɛ a bɛ n kɛrɛfɛ yan an bɛna ale baro dumanbaw de la donc o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye restez connectés voilà Rokia, ça va bien? Ça va. Quand tu m'as dit ça? Il prennent? Ah oui. Il a fialé l'eau. D'accord. Ça me sert à te mettre dans un coup. Problème fait. D'accord. Ça m'a ni fait qui représente parce que nous donnons des fois. Nous Rokia est fort. Si ça on a fait qui est une fois réalité. Je comme na on est libre. À mes familles libre sur les cola. Ok. Problème tal. Ça me na yérefo. Ma fa'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Donc ne Rokia Kone mboyro kachande. Oh comme boyro kacha Rokia ba dado la sanko be fo. Ne Rokia yi kabo seku kabo juro kabo marakakungu kabo nyemna. D'accord. Donc juro we mfasoi seku mfai sigi doki balmam soubi nyemna o imba fasoi marak ngoni nga dem sen yaki mam subulu donc Rokia boy rokacha. D'accord Rokia famille ba soro la y a une présentation mais Rokia re ma fo actuellement comme yere be ba ko ay sikile me quartier muna na soro Rokia yere be fo yere konna la ni dombe est ce que Rokia bi ki dado bela kulu wala anyina te kam ima basi ay ote basi ne bi zerna non te foila adabla la quoi. Oh d'accord Rokia famille ali soro la okula si ça no Rokia comme en fait libagaw yere e bulu motiver lolu mane yere dron joie be na kuna imai donc si ça no ne be fe Rokia ka kan fili imai fune yere sigilen ga yere parce que Rokia ka ko man ko e kana yere de ne ba yere la dron e be bana. Oh d'accord. Foti mo go bana amali yo foti mo go bana ala kana mashiki jugo sago foti mo go bana uko kiabi ala tinyete jugo yakando uko kuyaye tinyete nyengo yakando ubafo kuyame tinyete nyengo yakando fobi moko bawa alakana mashiki jugo sago foti moko bana. Rokia yere kumese ka janya antunga damne fusini ima ya un preselinte o cameraman ko kanere bien ka preselinte ne preselinte ne ka ngatanga seromke Rokia mankene amba fala ka ndoka ke amina shewara mete menin dongli na la sona Rokia dongli ndi ara sa dongli mesijola on palpitation benena Rokia kana kumula si era mare voilà Rokia dongli mesijola Aïcha d'accord na la sona ni abora dro na la sona be sinke problème fital inshallah voilà ça me fait ka dona soro Rokia étude ke walma no ko be to gomna il sait qu'il a do fena la gagner foli kan ne ka étude mata roja ne dana 9e. D'accord mais ambe wakati mina ko bi Rokia tena adam ne tukuni walma iyere bulu nafa bereta la tukuni nafa bala mais pour le moment ma oblanga programme nafa et concentrer nos musiques d'accord si ça no Rokia rebe dong lida Rokia dong lida la bay ni Rokia bora bebe ni sontia bebe content mais Rokia reka dong lida indamnera chugudi Rokia yi yere soro dong li konna la togodi est-ce que Rokia bi se ka dado la quoi o fena nyefan problème fait la cha ni dongli meseka fo ni wulula dongli la kamwala ne tenem so bebe dongda
ne bɛnkɛw bɛɛ bɛ dɔnkili da ne ba yɛrɛ bɛ dɔnkili da donc ne bɛ se k'a fɔ n wolola dɔnkili la ka mɔ dɔnkili la mais ka dɔnkili da guitare kɔrɔ jusqu'à ce que n yɛrɛ ka se ka fɛn dɔw kɛ n yɛrɛ ye o sababu bɔra Aliya Kulubali la. N bɛ fɔli kɛ mais an bɛ fɔli kɛ djembe ou bien guitare walima jidunu ninnu mais guitare dɔnkili da kana n don o la an ka tanw ni gamuw ni fɛn caman bɛ musique la k'olu dɔn grâce à Aliya Kulubali donc n ka foli b'a ye kosɛbɛ. Ne karamɔgɔ bɛ n bolo Mali la yan Aliya Kulubali de don. D'accord, Rokia, faamuyali b'a sɔrɔ la i ka nin question in jaabi la i ye nacogo fɔ dɔnkili la an ye faamuyali b'a sɔrɔ o ko la. Sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi Rokia yɛrɛ ka dɔnkili ko bɛ cogo di fɛnɛ? Bon Aïcha, an kɔni bɛ yen an bɛ dɔnkili da an bɛ jouer yɔrɔw la ça va i b'a dɔn diɲɛ ko o ko nɔgɔya b'a la gɛlɛya b'a la wagati ka gɛlɛn bɛɛ bolo mais o tɛ ka an bali ka jouer a t'an bali k'an jatigiw waleɲuman dɔn an bɛ jouer yɔrɔ camanw na bon alhamdulillah. D'accord, Rokia, faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na. Voilà Rokia, an bɛna da don i ka album ko la. Album joli yɛrɛ bɛ Rokia bolo ni wagati in na? Bon ne ka album ko tɛ Mali la yan parce que ne bɛ genre caman kɛ n bɛ jazz kɛ n bɛ blues kɛ n bɛ reggae kɛ mandeng fana n bɛ fitinin fɔ o la mais o ma se ka kɛ n bolo fɛn ba ye ten. Album mun bɛ n bolo Trois des familles, les Amazones d'Afrique ni olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka fɛn bɛ France di donc ne ni olu de bɛ baara kɛ sinon yan ne ka album ko tɛ ten. N kɔni bɛ dɔnkili kɛ n bɛ jatigiw fasa da studio ni fɛnw na en même temps n bɛ sinon album ko tɛ n bolo yan ten. D'accord Rokia, question min bɛ ka nalen anw tɛ an b'a mɛn de olu b'a fɔ donc an fɛnɛ b'a ta an bɛ ɲininkali kɛ. Ɲininkali kun tɛ ka ɲɔgɔn da gosi o tɛ juste que an filɛli caman min bɛ yen parce que maliyɛn filɛ ni kuma kelen bɔra kuma bɛ taga de donc comme e yɛrɛ Rokia sigilen bɛ yan donc a bɛna kɛ sababu ye i bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye u bɛ faamuyali min sɔrɔ u ka faamuyali ba sɔrɔ kow la. Caman ko Rokia bɛ wali dɔnkili i bɛ hakɛ to ko Rokia bɛ wali dɔnkili de da. Dɔw yɛrɛ t'a fɔ ten ko Rokia bɛ wali dɔnkiliw suyɛn de ko k'u da comme Rokia yɛrɛ sigilen bɛ yan Rokia yɛrɛ hakilinata ye mun ye ninnu ka nin kuma in na donc micro bɛ Rokia bolo an b'a bɛɛ fɔ an bi k'a ban pewu. Aïcha, o ɲininkali diyara n ye donc komi i yɛrɛ ko u b'a fɔ u ye min fɔ n fana bɛ na o de jaabi. D'accord Aïcha, i bɛ temps ta k'i sigi ka mɔgɔ ka dɔnkili lamɛn pour que k'a da n'o tigi ma diya ye o tɛ goya ye ne t'o dɔn goya ɲɛ ye quoi. Ne tɔgɔla dɔnkiliw bɛ yen mɔgɔw b'a da ne yɛrɛ sigilen ɲɛna mais ne fɛ o ye diya ɲɛ de parce que ale bɛ temps dɔ de ta k'a yɛrɛ jɛ fɛn dɔ la k'a sigi ka Rokia ka dɔnkili lamɛn. Fɛn fila de don n bɛ fɛ ka kɛ Rokia ɲɔgɔn ye walima n bɛ fɛ ka tɛmɛ Rokia la. Voilà donc ne fɛ o ye diya ɲɛ de ye ne tɛ mɔgɔ ka dɔnkili suyɛn dɛ au contraire mɔgɔ de bɛ ne ka dɔnkili suyɛn ne bɛ mɔgɔ ka dɔnkili da u ma sa u bɛ yen ni ne bɛ mɔgɔ ka dɔnkili suyɛn ne ka teli ka Aliya Kulubali de ka dɔnkili suyɛn ayi mais mɔgɔ wɛrɛ gansan tɛ n bɛ se k'a da de n b'a da parce que a dɔnkili ka di n ye n bɛ s'a la n b'a da. Caman fɛnɛ ko tɛ min faamuya dɔnkili ninnu e b'u ta dɔnkili ninnu e b'u ta e b'u da mais dɔnkili ninnu bɛ ja e
ega dali ka tɛmɛ ali munu y'a composé mais Rokia an m'o fana faamuya i bɛ se ko o fana ɲɛfɔ an ye bon Aïcha olu tɛ ko gɛlɛnw ye parce que Rokia i ye dɔnkili caman dɔnkili kɔrɔ caman bɛ yen nɔ i nana i y'u da dɔnkili ninnu tilala ka sangaba sɔrɔ mais secret jumɛn bɛ Rokia bolo ko na an ka faamuyali sɔrɔ o tɛ secret ye o Aïcha n'i ko i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ a kanu n'i y'a kanu a yɛrɛ b'i kanu Aïcha hali n'i ko k'i bɛ cɛ fɛ n'a m'i kanu n'a y'i furu i bɛ souffrir i tɛ foyi sɔrɔ ni souffrance tɛ i bɛ ɲani de mais a to a k'i kanu n'a y'i furu dɔrɔn a bɛ hinɛ i la donc i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn la sani i k'a kɛ a kanu fɔlɔ min bɛ dɔnkili in da ni ne bɛ a da ne bɛ o tigi de kanu ka dɔnkili in da dɔnkili bɛ fɛn dɔ de kɛ dɔnkilidala yɛrɛ la o san'a k'a kɛ lamɛnbaga la dɔnkilidala caman bɛ a fɔ n bɛ dɔnkili da u tɛ dɔnkili yɛrɛ dɔn dɔnkili ye fɛn min mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yafa an ma ɲamakalakɔrɔbaw bɛ yen dɔnkilidalabaw bɛ u bɛ yafa an ma u bɛ dɔnkili da mɛ u yɛrɛ t'a dɔn dɔnkili ye fɛn min Aïcha n'i bɛ dɔnkili yɛrɛ da ne bɛ e Aïcha fasa da dɔnkili bɛ ko dɔ de kɛ ne yɛrɛ la fɔlɔ ne k'a dɔn dɔnkili bɛ ka min kɛ e la en tant que dɔnkilidala e min bɛ ka dɔnkili da e ma sentiment sɔrɔ dɔnkili la i b'a da mɔgɔ min na a bila i kun na a bɛ ka min k'i la a bɛ k'o de k'o kelen na a tɛ diya ye donc ni ne bɛ mɔgɔ min ka dɔnkili da n b'i kanu de ni ne y'i kanu ne y'a da n b'a da peut-être a bɛ diya ka tɛmɛ e ta kan o dɔrɔn de don sinon foyi tɛ. Rokia kuma ɲɛna wa an ye faamuyali sɔrɔ kuma in na sisan an bɛna tɛmɛ n'an ka question ye toujours sisan nɔ Rokia kuma in yɛrɛ bɔra i ko nin wagati in ka gɛlɛn bon an tɛna kuma nin wagati in dɔrɔn gɛlɛya kan depuis Rokia yɛrɛ ye dɔnkilida in daminɛ n'i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la k'olu ɲɛfɔ an ye. O ɲininkali fana diyara n ye Aïcha mais n'i ye gɛlɛya fɔ a bɛ kuma a bɛ se ka kɛ parce que donc caman bɛ yen nɔ olu dontɔla dɔnkili la hali moyen de déplacement ko bɛ kɛ problème ye studio ko surtout n'i yɛrɛ ye muso ye daragi ta yan fan ninnu a gɛlɛyaw ka ca quoi an bɛ fɛ k'a dɔn Rokia ye gɛlɛya minnu sɔrɔ quoi parce que u b'a fɔ ko dɔnkili ma nɔgɔn dɛ Rokia ne b'a mɛn ni artiste fɛn fɛn ɲininka bɛɛ b'a fɔ k'a ka gɛlɛn sisan nɔ i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i k'i da don o la ko Aïcha mɔgɔ si tɛ kolo ye wulu da k'a fɔ k'a ka magan Rokia ne kuma ba ne ma faamuya kana kolo ye wulu da k'a fɔ k'a ka magan parce que mɔgɔ min t'a kɛ o tɛ se k'a gɛlɛya dɔn e ye animatrice de ye sisan gɛlɛya min b'a kɔnɔ e de b'o dɔn ne t'a kɔnɔ o donc a bɛ kɛ ne kɔnɔ dɔrɔn Aïcha bɛna sigi dɔrɔn k'a pari caméra b'a filmer a bɛ kuma yɔrɔ o bɛ nɔgɔya ne bolo mais e yɛrɛ b'a dɔn min b'a la donc bɛɛ n'i ka baara de don ne kɔni ne tɛ kuma mɔgɔ place la dɛ a daminɛni gɛlɛyara n ma parce que don dɔw la an yɛrɛ fɔli bannen pewu an bɛ se ka 600 de sɔrɔ. Rokia 600 bi ne 600 di Rokia ma e ko Rokia t'o lasigi e munna i b'o minɛ hali sisan hali ne bɛ 100 minɛ hali ne bɛ 20 minɛ bɛɛ se y'i se de se min t'i ye n'i ko k'i b'i ko ye a bɛ gɛlɛya dɛ o de la n bɛ k'a fɔ sisan ko kana kolo ye wulu da k'a fɔ k'a ka magan a ma magan dɛ kuma in faamuya sisan se min bɛ mɔgɔ ye i b'o ko de kɛ i tɛ se yɔrɔ o yɔrɔ n'i ko k'i b'o ko kɛ fɛn fila de don i bɛ malo walima i bɛ sa n ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ o wagati n yɛrɛ tun tɛ jouer n yɛrɛ ye ni Aliya de bɛ jouer don dɔw la an ka jouer bannen an bɛ 600 de sɔrɔ Ali bɛ Bamakɔ yan a ma sa BC bɛ yen BC ma sa an 3 de tun bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ Jeli Solo bɛ yen o ma sa ni jouer banna olu bɛ taa ne ye BC Aliya 600 ye an bɛ tagama ka taa o yɛrɛ da la ka taa 600 in dun jɛgɛ ni logo la k'an tagama an sen na ka taa so jusqu'à ce k'a yɛrɛ nana n labila n ye jouer daminɛ kasi kun ye 3,000 ani 500 minɛn yɛrɛ ye 2,000 ni 500 ye joli bɛ to ayi ne ta t'o ye dɛ fɔlikɛlaw b'a kɛ cogo di donc i bɛ fasa min da i bɛ mɔgɔ minnu fasa da don dɔw la wari bɛ sɔrɔ don dɔw la wari tɛ sɔrɔ donc ni wari ma sɔrɔ e de bɛ jɛ 1,000 kɔ sa o
olu fana be sanse kɛmɛ la ko kun ka taa an y'an débrouiller ten fo bi mais ni o groupe kɔrɔ mɔgɔw tɛ baara kɛ tuguni ni groupe kura wɛrɛ de bɛ baara la mais o fana mɛnna dɔɔni fɛn o fɛn ye san 5 ko o b'o bɔ. D'accord Rokia, faamuyali sɔrɔ la i ka nin kuma in na. Rokia, ayiwa Ivoire ka d'anw ye dɛ. An kɔni e ka si ka dɔnkili da. I ka na jɔ dɔrɔn de ka d'anw. N dun bɛ k'a f'i ye Aïcha ko n man kɛnɛ wa mais je suis na. Rokia ka sabali sa. Rokia ka to ka fitinin dɔrɔn fɔ parce que Rokia tunkarankew bɛ yen nɔ olu famana Mali ma. Rokia yɛrɛ ka d'u ye. U ɲɛnafin b'u la. Rokia ka ɲɛnafin b'olu la micro bɛ Rokia bolo. E bɛ fɛ ne ka dɔnkili jumɛn da sisan? Rokia yɛrɛ de b'a la ye dɔrɔn. Ayi ne tɛ foyi dɔn ne ba. E k'a fɔ dɔrɔn. Bɛɛ de ka di ne ye. Parce que i b'a dɔn Aïcha tɔgɔw filɛ ne yɛrɛ ba ye Astan de ye. Ne ba ye Astan Touré ye. Ne yɛrɛ ye Maïga ye. A banna. Ne ni Maïga bɛɛ ye kelen. Donc ne tɛ se ka foyi bɔ n ba ta la mais ne ba bɛ fɛ ne ka dɔnkili min da ne ba k'o fɔ ne ɲɛna dɔrɔn. Ayi Rokia ka dɔ da dɔrɔn Rokia k'a bɛɛ de ka di ne ye. Rokia ka son bɛɛ de ka di ne ye. Wa ne kelen tɛ dɛ an filɛlibagaw fana bɛ ten Rokia ka son bɛɛ ka d'u ye. Rokia ni min na n'i kunna dɔrɔn dan ka tɛmɛ. A nani ba ye dɔnni ye tunkarankew nani ba ye dɔnni de nani ba tunkarankew nani ba ti bɛɛ a nani ba ye dɔnni ye falalu nani ba ye dɔnni de nani ba man ca falalu nani ba tɛ bɛɛ a nani ba ye dɔnni ye jigin tan fala nani ba ye dɔnni de nani ba ye dɔnni ye cɛ samuso nani ba ye dɔnni de nani ba ye dɔnni ye den samuso nani ba ye dɔnni de nani ba man ca tunkarankew nani ba ti bɛɛ. Rokia ni fana diyara trop. Rokia merci beaucoup. Comme yɛrɛ bɛ to ka tigɛ bon an tɛ décourager parce que émission ma ban micro bɛ Rokia bolo. Ne Rokia ko k'ale bɛna jouer la su in na Rokia tɛ fɛ ka bɛrɛ da yan. An ka n'o kɛ ɲɔgɔn na Rokia. Je bɛ su in na. D'accord. Sini fana an bɛ voyager. Rokia i bɛ. N yɛrɛ dun fana fari man di n na. O ye tiɲɛ ye Rokia. Donc an bɛ dugawu k'i hali bi Ala ka bana nɔgɔya. Ami. N'Ala sɔnna. Ala ko dɔn. An bɛna tɛmɛ ni an ka question ye hali sisan. Komi an kumara i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ dɔnkili la. Sisan nɔ Rokia kunun ni bi tɛ kelen ye dɛ. Sidiki Jabate ko bi ka di ni kunun ye. A bɛ dɔn ye cogow la a bɛ dɔn kuma cogoninw na. Rokia yɛrɛ tɛ hali a bɛ dɔn Rokia tɛ na. Sisan Rokia ka dɔɔni fɔ an ye parce que Rokia yɛrɛ bɛ mɛnɛmɛnɛ. Dɔnkiliw ye dɔnkilida in ye nafa minnu las'i ma. I bɛ se k'i da don olu fana na. Ok ne b'aw ɲininkali diyara n ye alhamdulillah dɔnkili ka gɛlɛn i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn n'a bɛ diya a daminɛ bɛ gɛlɛya gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen i b'a fɔ cogo min seginna k'a f'i ye bi ka gɛlɛn parce que dɔnkilidala i yɛrɛ bɛ fɛn dɔ de jateminɛ mɔgɔ min bɛ i bɛ mɔgɔ min deli n'a bɛ deli ka miliyɔn d'i ma n'i y'o deli n'a ye 100,000 d'i ma a se de y'o ye o don a bɛ se ka kɛ don dɔw la fana i b'a deli a tɛ se ka foyi d'i ma o y'o don fana n'a cogo ye donc i bɛ tali k'i yɛrɛ la nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen ni don min gɛlɛyara i bɛ Ala fo k'a barika da don min mana nɔgɔya Ala fo i k'a barika da donc wagati ka gɛlɛn mɔgɔw bolo mais alhamdulillah n jatigiw bɛ yen jatigi ɲumanw bɛ n bolo n t'u ka gɛlɛya dɔn parce que hali ni gɛlɛya b'u la ni ne ko gɛlɛya bɛ n na u b'u ta t'u la ka ne ta ɲɛnabɔ donc n bɛ dugawu de k'u ye jatigi cɛman ni musoman Ala ka an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na Ala ka hamina k'u nɔgɔya Ala k'u niw kɛnɛya amina ya rabi voilà Rokia hali ni ma mobili ninnu ni étage ninnu ko fɔ an b'a dɔn k'olu bɛ yen parce que olu sɛbɛnnen don ɲɛda in na Rokia an bɛ tɛmɛ n'an ka question ye hali bi ne ba tɛmɛ n'a ye d'accord Rokia sisan nɔ an ka dɔnkilidala kɔrɔbaw sisan olu b'a fɔ ko aw sisan ka dɔnkilidalaw aw ye dɔnkilida tiɲɛ e yɛrɛ hakilinata ye mun ye o kumakan ninnu na ko dɔnkili t'a cogo la bilen o ɲininkali diyara n ye Aïcha kuma ka nɔgɔn dɛ mais a ka gɛlɛn fana
an bɛ hakɛ to ɲini kɛ voilà parce que kuma la mɔgɔ bɛ se ka don mɔgɔ gasi la i bɛ don mɔgɔ gasi la ɲininkali de don tiɲɛ na bi dɔnkili ko n'i ko bi dɔnkili ko an bɛɛ de b'a la o parce que an tɛ kanja ninnu ka temps na tugun an tɛ tarabuware ninnu ka temps na tugun donc olu tun bɛ dɔnkili da fɔlɔ ka mɔgɔw de ɲɛnajɛ hakilina ɲumanw di mɔgɔw ma hali n'i fililen don i bɛ bɔ ko dɔ kalama mais bi an ka dɔnkili ko gɛlɛyara mais gɛlɛya in c'est pas an t'a dɔn n bɛna ta yɔrɔ min ko n b'a bila yɔrɔ min ne kɔni ne yɛrɛ Rokia ne tɛ a fɛ tel que i ka dɔnkili da ɲɔgɔn nɛni ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ ka fɛn dɔw fɔ ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛ fɔ quoi ne sen t'a la c'est pour cela Aïcha ne tɛ taa mɔgɔ ka so mɔgɔw y'a kɛ i b'a fɔ ko yada ou bien karisa filila a kafara filila a yɛrɛ ma o tɛ Aïcha ne bɛ siran gasi ɲɛ trop ka t'i fɛ ka n'a fɔ ko Rokia yɛrɛ da de y'a fɔ a sigiyɔrɔ filɛ nin o malo bɛ ne la Aïcha ni ne bɔra n ka jɔyɔrɔ la ni n bɛ taa boîte min na n bɛ taa yen ni n bɔra yen dɔrɔn n bɛ n ka so n tɛ tɔn n tɛ pari la ni teri bɛ na o ye n yɛrɛ ka denmisɛnninw ye teri kelen min bɛ ne la o ye ne ka manager ye o de bɛ se k'a fɔ n ye nin man ɲi nin ka ɲi bon i mana kɛ cogo cogo i ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka ja ɲɔgɔn ye mun tɛ hali o ye aw bɛ se ka kuma fɛn wɛrɛw kan minnu tɛ i yɛrɛ gundow ye ani n tanti a sigilen bɛ yan Kurutum Ture ni manager tɛ n kɛrɛfɛ n'a de bɛ n kɛrɛfɛ hali ni n filila a bɛ n bɔ kalama nin ma ɲa i ye nin kɛ nin ma ɲa i tun man ka nin kɛ donc mɔgɔ i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn la ni ladilibaga dɛsɛr'i la dɔrɔn e kɔni i b'i kunfɛ de donc bi dɔnkili ko ne ma taa fan ni nafan foyi y'a la ni min ka di ne b'o lamɛn n y'a lamɛn k'a sɔrɔ ne ni fɛnw b'a la n b'a supprimer ka bɔ n ta ye n ka telefɔni i ta y'i ka dɔnkili ye n ta ye n ka telefɔni n b'a supprimer o de ne ta ye n'i y'a kɛ na fana i b'a kɛ muso min ka kolon na k'a jɛbali bɔ o tɛ Rokia Kone ye n t'a bila ka ala kɔnɔ dɛ n'i y'a kɛ n ka kolon na i b'a susu k'a jɛ pas ne den ma ɲi bilahi jɛbali tɛ bɔ n tɛ s'i ma i kana se n ma n'i dun sera an ma haya n'i ye min sɔrɔ i y'a ɲini ko baasi tɛ ne den ma ɲi ne den ma ɲi Rokia faamuyali ba sɔrɔ la kuma in na ne den dalaman de don don o don tuma la ala ni bagaw ka sabali dɛ ne den mariki ma ɲi Rokia faamuyali sɔrɔ la i ka nin kuma ninnu na nka la Rokia question dɔ fana bɛ an bolo parce que mɔgɔw ko Rokia bɛ kɛlɛkɛla bari ko Rokia ka farin Rokia y'o fana fɔ dɛ komi i yɛrɛ sigilen bɛ o jaabi ne b'a o diyara n ye n'i ma ɲɛ i bɛ fariya tiɲɛ kan ne ba ni siran ne ye kuma ɲɛfɔli ɲɛ dɔrɔn défaut de b'i la i ma ɲi ne ka farin mɛ ne tɛ baga mɔgɔ ma o n'i siran ne ma de i bolo kuma min tɛ se ka f'i ye ne b'o f'i ye ne tɛ se mɔgɔ si ma c'est pour ça n bɔra sisan k'a f'i ye n tɛ taa mɔgɔ ka so a bɔnna a segira de n'i donna i y'a ta dɛ n'i ma don dun foyi tɛ fɔ ne tɛna don e de bɛna se ne ma n'i sera ne ma i ni min ka kan b'o f'i ye kɛ n'an bɛ siɲɛ de ta an bɛ siɲɛ ta n'a bɛ da ɲɔgɔn nɛni ma an bɛ ɲɔgɔn nɛni ne den siɲɛ ta yɛrɛ o ka teli n bolo ni fɛn bɛɛ ye ne den dalaman don n ka sabali ne den micro b'i bolo an k'a tɔ fɔ awɔ ne tilal'o la i tilal'o la awɔ d'accord ni min sera n ma n bɛ s'i ma n'i ma se n ma wa dɔ ka jɛn bɛ fɔ la dɛ o fana ye dɔ ka alimami ye mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu ko ayi ko da tɛ Rokia fɛ bonbon t'a fɛ da dun tɛ n fɛ bonbon tɛ n fɛ ka na se n ma de Asuma o de fɔ ko datigi sago b'a da la ala ye da di an bɛɛ de ma bɛɛ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ma ni su ka jɛmɛ bɛ gosi dɔrɔn ɲɛnamaw de b'a mɛn n'i y'a kɛ n b'a k'i la i ye 10 kɛ n bɛ 100 k'i la bilahi cɛya t'a la musoya t'a la ka na se ma n tɛ s'i ma d'accord parce que n'i ko i ye wara min cɛma ye ne fana b'a fɔ ne y'o muso ma an k'a sama wa a tɛ dabila dɛ
Ni me fɛn min kɔ fo n k'o sɔrɔ. Ni de maɲi. Rokia famille bari sɔrɔ la i ka kuma in na. Kuma in jaabi ɲɛna. D'accord, an bɛ continuer. Voilà Rokia komi an kun bɛ ka kuma fɔlɔ dɔnkilida ni bi dɔnkilida. I yɛrɛ bɔra i hakilina fɔ an ye o ko kan. Sisan nɔ Rokia yɛrɛ ko kɔrɔmatigɛli ni fɛnw nana changer dɔɔni. I m'a ye ɲɔgɔn juguya fu ni kɔniyali fu. Sisan nɔ Rokia yɛrɛ bolo pour que dɔnkili ka segin a cogo kɔrɔ ma solution jumɛn wɛrɛ de bɛ e Rokia bolo? Ayi dɔnkili tɛ se ka segin bilen Aïcha. Rokia o tuguni bɛɛ la. Segin cogo foyi tɛ dɔnkili la. Dɔnkili b'a da cogo de bolo. Ne kɔni ɲɛ tɛ segin cogo la la. Parce que minnu kan k'a fɔ ko dɔnkili ka segin olu tɛ k'a fɔ. N'olu m'a fɔ dɔnkili tɛ se ka segin. E fɛ mɔgɔ min b'i ɲɛ o de bɛ k'e tiɲɛ. Dɔnkili tɛ se ka ɲɛ. N ko dɔnkilidalaw dama bɛ ɲɔgɔn ɲininka dɔnkili la. Karisa i ka nin dɔnkilinin ka di ne bɛ fɛ k'a da. A b'i ka album la a y'a tɛ ne ka album la a da. Problème foyi t'a la. Dɔnkilidalaw dama bɛ ɲɔgɔn ɲininka o la. Mais o tɛ yen bilen o bɛn tɛ yen tugun. Bɛn tɛ yen. Donc fɔlɔ o tun bɛ yen nɔ. Ala ye jɔn bɛɛ da i kun teri. I dara min kama i bɛ k'o de ye. N'a bilala e ɲɛ ale ka musokisɛya tɛ o. E bilala a kɔfɛ e fana ka dɔgɔya tɛ o ye o. Bɛɛ b'i dakan de bolo. A bilala e ɲɛ mun na i b'a juguya. I b'a kɔniya mun na. A bɛ fɛn min sɔrɔ bi a garizigɛ de y'o ye o. Min bɛ e bolo o fana y'i ta de. Ala barika da n'i ta ye. I ye min ye k'o ye. Mais i yɛrɛ ye min ye ni e t'o dɔn. E tɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔ ye o. Parce que i yɛrɛ ye min ye e t'o dɔn. E jɔnna Ala ye min d'e ma e jɔnn'o la ka ban. Donc n'i ye Ala kɔkɔntanya a b'i tolontanya de o. Don o don sa e de bɛ lagosi bolo. Juguya foyi nafa foyi t'a la. A ka dabila quoi. Dɔnkili da ka ɲɔgɔn buruja nafa jumɛn b'a la? O le e ka dɔnkili da i ka ja mɔgɔw ye i bɛ ka dɔnkili de da k'i goya mɔgɔw ye. N t'a dɔn ko jumɛn ko ka vesi créer wa ka jumɛn créer? Bezi. Awɔ ko ka bezi créer. U b'o de la bi. O de bɛ sen na. Mais Rokia yɛrɛ tɛ ka bezi créer dɛ. I ka bezi ka d'anw ye. Ne ka ɲi. Rokia sabali. Wallahi ne ka ɲi. An ye bugulamaw ye n'an ko an b'o kɛ. A ɲalen tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ. Donc aw dontɔ ko la ye dɔ bɔtɔ ye. Musokɔnɔma ka fini nasiri ma fɔli fɔlɔ. An yafara i ka bezi ma. Ne ka ɲi. Awɔ d'accord Rokia. Faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na. D'accord sisan nɔ Rokia ni kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ conseil jumɛn b'i bolo k'a lase i ɲɔgɔnnaw ma dɔnkili in ko la toujours conseil mun b'i bolo? Aïcha an kɔni an bɛ dɔ de fɔ sa dɔnkili ka da dacogo la an ka dɔnkilidala kɔrɔbaw sira bɔ ka taa conseilw ɲini i b'a fɔ toujours bɛ k'o de fɔ ni ladilibaga dɛsɛra mɔgɔ la dɔrɔn e bɛ to fili de la parce que problème yɛrɛ ye min ye an tɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw sira bɔ bilen. An ko ngulu ka dɔnkiliw ye gawa dɔnkiliw olu ye temps anciens ye. Kanja Kuyate bɛ yen an t'olu sira bɔ. Ami Koyita bɛ yen an t'olu sira bɔ. Ablaye Jabate ninnu bɛ yen an t'olu sira bɔ. Donc Tara Buware ninnu ni Molobali ninnu Ala y'olu ka minijiw dɔgɔya an bɛ dugawu de k'u ye Ala ka bada dali nɔgɔya. Amina ya Rabbi. D'accord Rokia. Molodo Makɔnɔ bɛ yen. An ka wuli ka dɔnkilidala kɔrɔbaw ɲini ba in. An ka wuli k'u ɲini. Hali n'an ma wuli k'u ɲini u ka dɔnkiliw an ka k'a la k'a lamɛn. Kan'a da dacogo yɛrɛ la. E yɛrɛ bɛ se k'a da i bɛ fɛ k'a da cogo min i yɛrɛ bɛ se k'a da ten. Parce que ale b'a da cogo min o ye wagati ko de ye. Bi wagati ko i b'o de jateminɛ i b'a da bi wagati cogoya de kan. An tɛ mɔgɔkɔrɔba ka dɔnkili lamɛn. Ka taa si boîte la ni dugu jɛra an bɛ tilen ka sunɔgɔ musique tɛ lamɛn. Foyi tɛ fɔ. N'i wulil'o la i dara ni mɔgɔ min rankini y'i kɔnɔ sufɛ n'i ye jeu daminɛ i bɛ tɛmɛ n'o kɔrɔmatigɛli ye. A bɛ mun de ɲa? Nafa foyi t'a la. A bɛ mun ɲa? Donc conseil min bɛ ne bolo an ka wuli an ka mɔgɔkɔrɔbaw sɛgɛrɛ. An ka t'u ɲini ka sigi u fɛ ka baro kɛ u ka conseil ɲɛnamaw d'an ma
ibe ke yoro do la fat I fati bati me mo ko nyuma ala te mo ko le mo ko nyuma na o be boy yere de la be ka fo mai ali mo ko kilente mi ba fo ke kan do bi yere la d'accord Rokia ni be min fo yo ya nga wula nga gera mo ko bawla ko ma tegeli fu nu nga da bla bani beni kuntiri de do ala ida min kama ibe ko di anga fara nyoko na kwa d'accord Rokia kuma nyana wa famille ba soro la kuma la sisan no Rokia ambete meni ya fanyini John me kalala ay o sonke ne raka préféré koni ima nyoto info la bana Rokia dongli meni ker tu fidi ha ma ne ba tiana ya fayni kadi ba sitanga ta ya fanyini anga ya fanyini kele kenyum fe na fati kelela ya fanyini anga ya fanyini kele kenyum fe na fati kelela musojigi ya wolode nuye nolobi kelela akubuka go fara ima sinjibi kasola yafa ayafama ne ko furu musuji ya furu kebere nolobi kelela foga se tribina lilla ima jigibi kasola yafa ayafama tungaranye uyo ayafama malio uyo ayafama angauka ayafama aisha ika ayafama beka ayafama akonyoke kura ika ayafama yafa ayafama ayuwa ayafama beka ayafama gafure awa ika ayafama yafanyini anga yafanyini kele kenyum fe na fati kelela Rokia bravo ni ngo imana mi damne ba fokuri be jani doyi le re ko ni dabali bana sekere bana ke Rokia bolo koy Rokia konya ke ko kima foi kalela selman ko est-ce que ki be na sekana konyoro la no fona nyo ya fadilike ko reflexa yoro ne bora konya kala masande ko ne re ko na ta sumugeti konya ke jutu la Rokia ne re tuya menga ga fi amena ambe do Rokia sala ka furone ko ni mafenkana me amba fo ala ka yafa ambela jeni amina ya rabbi ko mi kuma ka gelen fen kuma re don ikuma to la bi se ka do mo do gasila ayi na yerete ni émission ina nanye kuma fo na ma be mo mi ma ambulo fle ba encore jolu yera nyama nanye denu ye ka ya famba kanto alai d'accord Rokia amena te mena nga question ye alibi problème fatal si ça no fin du men ka de Rokia jana te ke fin bay est-ce que te domini Rokia domini du no tene ne de yere la ne disquette yere ide era te so domini ma nanta domini ko ngadingi me war fana mani ne de bo ne yo soro kadingi o ka usa nga ne ma soro fana ate fenchi na ajafuya d'accord fin du mere mani ne de wengalo ide idala mando ni yo ke doro de mai ide mekele ale nga ya faima olani manyana mabada madu mala o ya fa ke mani koy mano kangalo tike yere ba do cho ni ngalo yi iba fonye monela de afokun ni ne fo ite fakaw fo ide kila wa fo ite ke gansa me atnya de fo ni ya fo ni min kanga ke obikeke ni fente ke roto bane ya na bi nyat na nya na ti nyati fara kele ko taw d'accord Rokia ko mi émission na se akunche marom mais question do be fangi nyine wala nyine si ça obe kuma muno fofo Rokia ma Rokia ba ketan Rokia ka fari Rokia beta to Rokia beta ko ni ko fe kuma nunu abi Rokia affecté est-ce qu'il a bien affecté genre ka digila quoi ka digina ata digina ko fe kuma ni ntito to ko dita ate fone nyano mo ko be ko mi shudi
o bu komi ka jananja parce que ne b'a dɔn ni e ma dabɔ fanaya kama i ma dabɔ jahiliya kama ni ne ka di e o munna i yɛrɛ tɛna fɔ n ye dɛ k'iya i bɛ nin ko in kɛ a man ne ye sa ne tɛ fɛ i ka nin kɛ i ka di ne ye n'i y'o kɛ ne yɛrɛ tɛ dan sɔrɔ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ la bilen que e bɛ se ka ne jogo fɔ ne ɲɛna o ni min b'a fɔ i kɔ dun ne ko a fɔ kun kɔ dɛ ni e tɛ fana ye e tɛ nafiki ye jahili parce que olu da bɛ bɛɛ kungo de la wa u ka di bɛɛ ye nafiki ka di mɔgɔw ye dɛ ne tɛ nafiki fɛ o donc ne n'u tɛ se ka ɲɛ Rokia ka farin kun tɛ dɔwɛrɛ n'i ye jahiliya kɛ ne n b'a tigi wele de a y'a fɔ k'i ye nin fɔ dɛ ko di n ta jumɛn ser'i ma ayi ne siranna ayi ba siranna koyi ni olu bɛ siran o ɲɛ jagoya tɛ u ka ne kɔrɔfɔ wa kelen fana bɛ yen ne ba en tant que e bɛ ɲɛfɛ mankan tɛ ba i kɔ n'i tora k'i kɔfilɛ olu la dɔrɔn jitɔya de bɛ na i la i bɛ kɛ fugari de i t'olu lamɛn o n'a bɛ se a bɛ na f'i ye o e bɛ n tɔgɔ dɔn i bɛ n jamu dɔn i bɛ n sɔrɔ yɔrɔ dɔn i bɛ n ka so yɔrɔ dɔn i tɛna fɔ n ye ni min bɛ kɛ o ka kɛ n'i ye k'a fɔ ne ɲɛna i ye fugari de ye i ye nafiki de ye wa n bɛ diɲɛ kuma o kuma f'i kɔfɛ n'an ye ɲɔgɔn ye n bɛ se k'a f'i ye fo ni kuma ma taa bɔ a kan Rokia e ye nin fɔ ala ko tiɲɛ ne y'a fɔ tiɲɛ de ye tiɲɛ ye ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ kɛ ne kɔni b'a dɔn i tɛna ne kunkolo tigɛ ka bɔ ne kan da la o se t'i ye o n y'a fɔ ne m'a fɔ n b'a fɔ jɔnni y'a f'i ye ko n y'a fɔ ne fana tɛ nafigi ye i bɛ se k'o tigi fɔ ne ye o n'o tɛ k'a fɔ ne kɔrɔfɔlen kɔfɛ wa o fɔ hali n'o ma dɔ fara ne kan o tɛ foyi bɔ ne la n'a fɔ ɲɛna kɛ d'accord ne denmuso kuma ɲana wa faamuyali sɔrɔ la kuma na ayi mais e ba tɛ fɛn lakali ye tuguni ne ba tɛ kuma lakali o ayi ne ba ne ba ye bari ne ba tɛ kuma lakali ayi mais i ba bɛ to ka dɔɔniw f'i ye kuma dɔw la olu b'a ko ni sankɔrɔta mais min bɛ ta ayi o ye ne ba bɛ ne ladi de ne ba bɛ ne ladi ma fi nin ma ɲi ma kana to ka ninnu kɛ o fana ye tiɲɛ o ni ka mɔgɔ kɔrɔ fɔ i ye ou bien ka kuma kolon wɛrɛ fɔ i kɔfɛ o n'o tɛ kelen ye o i b'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogo min ni ne ka di e ye e b'a mɛn ko ne ye nin ko in kɛ o le i k'a fɔ ne kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ ye e bɛ ne wele de o ma fi ne ye nin kuma in mɛn dɛ tiɲɛ don wa awɔ tiɲɛ don wa kana nin kɛ bilen a ma ɲi i ka image ma ne b'olu kuma ninnu mɛn o ye ladiliw de ye o n'a tigi b'i kɔrɔfɔ tɛ kelen ye o mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ c'est à dire a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ place min na jahanama kɔnɔ quoi n'a b'a dɔn a t'a kɛ kazi min na Bamakɔ ka b'o de da i la i tɛ min ye fiyewu i yɛrɛ ye min ye maliyɛn de b'i bɔ o la k'i k'a ɲɛnata ye nkalon y'a sababu ye ko ni ko kɔgɔji la ko siri o siri b'i la ko o bɛɛ bɛ bɔ i la ni maliyɛn ye nkalon da i la kana da kɔgɔji ma dɛ kɔgɔ kuru mu i la bilahi a tɛ bɔ i la ala de bɛ yafa mɔgɔ min dun bɛ ne kɔrɔfɔ ne kɔfɛ n tɛ yafi ma diɲɛ fara lahara jɔ tasuma bilen den ala k'i su bila boîte kolon kɔnɔ k'a fili jahanama tasuma bilen n tɛ yafa koyi a ye sabali ne denmuso ma ɲi ne denmuso mariki ma k'a tɛ yafa dɛ n tɛ yafa koyi lahara jɔ don bɛɛ ka t'u jɔ fɛn o fɛn ye min danna k'a bɔ na an bɔra ka yafa deli dɔnkilida yafa deli dɔnkilida ni o n'o tɛ kelen ye o n'o tɛ kelen yɛrɛ ne ba e tun bɔra ka yafa deli e de ko n k'a da ne tɛ ne ma yafa deli dɛ parce que n ma fɛn kɛ mɔgɔ la d'accord ne mɔgɔ ko n ye fɛn k'a la fo n'a kɛra i ye ko kɛlɛ ye n'o tɛ n ma foyi kɛ mɔgɔ si la ne denmuso faamuyali b'a sɔrɔ la ma jaabi la n tɛ yafa dɛ comme émission sera kuncɛmayɔrɔ ma kumakan laban jumɛn bɛ ne Rokia Kone fɛ k'a lase an filɛlibagaw ma walahi kumakan foyi tɛ ne fɛ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min an bɛ a fɔ dɔnkilidalaw de ye anw bi dɔnkilidalaw an k'an tile dɔnkili da dacogo la jatigiw ɲɛnajɛ
ni min soro de garzigai anga juguya bain na fafu itala anga dabla saya na chugo ere chayara turu me ushite kada madin wajutu ubika ni to de gele ni miri la saya ere la dore be sabali binja tiki kedo fi ala ka hinala ala ka bada dali no yayi parce que tabe ngono la labi di do dike ala ka dairo suma ala ka dairo nema ala ka yim saya mayayi amina ya rabbi ala ko akolla shimina ala ko daduma amina ya rabbi mbi o do dike ka emission kuntianoi foli kala ban kanye shanga fanuma munun te senganu te nyina no ban na sanga ni wakati donc camera o Rokia kanye shi camera ma ka foli kan laban ke jona anga ni koyin kunje ma kosa jarabi mamuyo jarabi jugubi makosa ke ne makosara ane kanu jarabi mabuyo jarabi jugubi nani makosa ne makosara ane makosara jarabi jugubi makosa Aisha makosara jarabi manyide makosa jarabi manyide. Merci de kanu bagaw alaka kanuto amina ya rabbi Aisha mbido ke alaka barai alaka iro vulu amina ya rabbi iba fiere boraka fatkomna ambi yafa deli de ke na kuma la filite ban na dona mo ko gasila ukaya fa ama anteke fla banko jinya yere nindi wakati ni dro baby ga kuma ninke dro ngateme abana. Merci beaucoup Rokia Aisha. Aywa an filɛli bagaw ani Rokia Kone kun bɛ ɲɔgɔn bolo an n'a bɔra ka nin baro duman ba in kɛ n'a kila aw ni an bɛɛ y'an ka tata sɔrɔ ni baro in na o la dɔrɔn an b'a fɔ aw kan bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ restez connectés sur MaliKunafoni.net.